nin kɛra waatiw la san 76 nafolobatigi nin bɛɛ labɛnna ka i kana bɔ san 2024 jamanakuntigiya cɛbɔyaw nɔfɛ l'Ameriki jamana kan yan. Taratadon sɔgɔmada la aw ka danna walima aw ka tigɛna n bɛ taa kiiriso nin na. Nin ko ninnu tun tɛ l'Ameriki jamana kɔnɔ yan fɔlɔ la a ka fɔla karidon sufɛla la a ka bɔlɔlɔ siraw turuf sosialiw kan. Donald Trump bɛ kan ka a yɛrɛ lafasa halisa ne ka kule ne a ye k'a fɔ ko bin kɛra kan ko ka lanɔgɔ. Trump ye a sɛbɛntiya k'a fɔ ko a bɛ bɔ a ka so Mar-a-Lago Floride mara la tɛnɛ midiyan fanfɛla wagati la ka taa Manhattan kiiriso la. A welelen bɛ yɔrɔ minnu na ka taa a ka ɲangili minnu tara a kama kanw lamɛn a dugusɛjɛ. Jalakilikan minnu bɛ gundo kɔnɔ fɔlɔ. A don yɛrɛ la sufɛ nɛgɛ ɲɛ 20 tɛmɛnen ni miniti sanga 15 ɲɔgɔnna ye a ka kan ka sarankali kɛ k'a bɔ Floride a ka cakɛda ka lasili la. A taabolo ninnu a taabolo kɔrɔ la kiiriso kɔnɔna na ani u ka baaraw fɔ u kɔfɛ u b'u bolonɔw ta ka tila ka u fotow ta. At the end of the day, a typical arraignment where we stand before the judge, we say not guilty. Nka komi nin ye Trump ta de ye jamanakuntigi kɔrɔ de don ayiwa siga bɛ nin taabolo ninnu lawaleyali la dɔɔni a kan wa kiiriso ma fosi danatigɛ fɔlɔ u bɛ min dɔn a ka surunna donnikɛla Joe Takupina ka fɔ la.